fla laissez mba mbolo ka do ma bi anga 3 minutes jam kan kon nala o de ga iro la ka fo mo taxi zone do koni sara la fia bu kon nala ni mo taxi zone koni sara chokodi akoni kumbe aye mo taxi do de la jo mi ne ka yere ka client ni ayi sigi mo taxi tiki ko fe ko sele la fia bu koni nyamato ba ngol fan fala fi o tukule no cimetière la akoni ko mo taxi tiki ma ku ka do cimetière yere koni kale koni fe koni no e nyamato yere koni fan fala o kon nala mo taxi tiki kon do na o dibi groupe en kon nala so la ka dinga ma fa jochela ka foka ka dinga bo moto sanfe aka moto dalima o kon nala mo taxi tiki yere koni bolo da kunna ka kule ayi to le kon na ni ma do koni be na o ya sigi aka moto ko fe o saka tugu chen ko to ko ne ka mine chen yere kon te mo ko were yi ayela ka fo ko chen yere koni anga fintigi la ka do yi barsa chen koni presse to la koni ka mi moto koni fana boli afana tala bi fo so kon nala ani tora o bini koni na fintigi la ka into ko koni ko Suleiman Sheikh Koulibaly ayela ka fo ko police koni do ni wale mi me mo ko dusu ka se ko se barsa na ayela ka fo ka fintigi la ka munu koni kanga en sauver ka en bo insécurité kon nala na fola ko lu yere de be bingani wale uta kan segere fendo mi me ma toro ko so be abe ma dabali ba ama fo